Sadio Kamara ni a ka gouvernement maa caman olu wulila ka u kunda Chinois ka cakɛyɔrɔ min bɛ ni olu ka baara bɛnnen bɛ maramafɛnw dilanni ma ni o bɛ wele nanzarakan na ko entreprise Norenco olu taara ka taga u ɲɛda o cakɛyɔrɔ in kan a selen ye u ye a kunbɛcogo cɛɲi na wa u ye yɔrɔ entreprise in kɔnɔna u ye a bɛɛ lajɛlen jira a la a ye kɛlɛkɛminɛn kura minnu dilanna nin cakɛyɔrɔ in fɛ a ye I ɲɛda o bɛɛ lajɛlen kan o kɔfɛ min ye an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka lakana ma ni o ye colonel Sadio Kamara ye ani Norenco ɲɛmaa olu ye tɛgɛnɔbila kɛ sɛbɛnfura la sɛbɛnfura min bɛ u yamaruya ka kɛlɛkɛminɛn kuraw sɔrɔ ka bɔ nin cakɛda maaw yɔrɔ la o kɛlen kɔ ka o kɛ min ye an ka jamanakuntigi colonel Asimi Goita ani Chinois ka jamana ɲɛmɔgɔ ye ɲɔgɔn ye ka sigikafɔba kɛ wa min ye Chinois ka jamana ɲɛmɔgɔ ye a ye a jira ko min ye Mali ni Chine ye bolodiɲɔgɔnma